Bi tɛnɛ janvier kalo tile 27 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Mali ka lasigiden ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa AES jɛkulu ale représenter Nations Unies ka foroba ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔnɔna New York ka olu fɛ yen janvier kalo tile 24 kɔnɔna na san 2025 la a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni tagali kunba ye min ye sa o de ye bingani wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka farafin jamana kɔnɔ. A yɛrɛ tagali kunba ye min ye sa o de ye bingani wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka farafin jamanaw kɔnɔ. Abdoulaye Bassengani ale yɛrɛ kɔni Burkina région maaw ka jɛkulu ɲɛmaaba ye a yirala k'a fɔ ale bɔla kana bɔna o yɛrɛ kɔni kɛ an ka ba Maliba ale région fɔlɔ la janvier kalo tile 23 san 2025 la bɔna o yɛrɛ kɔni nana kɛ jɛkulu min na sa o de an ka ba Maliba ale région ka jɛkulu ye o ɲɛma Abdoulaye Garba Maïga a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni nali kunba yɛrɛ kɔni min ye sa o de ka papier dɔ sɛbɛntiya kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sira o yɛrɛ kɔni jɛya kosɛbɛ AES jɛkulu olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina ale ni Niger a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la papier giriman o yɛrɛ kɔni kun bolo min yɛrɛ kɔni bɛ u ka kuma ɲɔgɔnya ka ale yɛrɛ kɔni tɔn sinsin. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn bɔ kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni liste électorale ye ale yɛrɛ kɔni baro yɛrɛ kɔni kuntagala bɛna jan k'a bila février kalo tile 29 na o hukumu de kɔnɔna na wele o yɛrɛ kɔni bilalen no duguden bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka kalata sɛbɛn o yɛrɛ kɔni ta cogoya min na. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen janvier kalo tile 23 san 2025 kɔnɔna na kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ u ka village min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Kayo ni ale bɛ Kolongo commune fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani wale tigilama maa 8 ɲɔgɔn ko olu yɛrɛ kɔni dola ninnu ka dugu kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ka taa don nɛgɛ kanɲɛ 21 na u y'a yira k'a fɔ ni bingani wale tigilamɔgɔ ninnu u yɛrɛ kɔni tun bɛ moto la n'u yɛrɛ kɔni sera ka don maa dɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka donso dɔw u y'a yira k'a fɔ u dola u ka donso 2 ɲɔgɔn kɔ kan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni u bololafɛnw ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ jɛni o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila tuguni ka nin donso 2 ninnu faga an bɛ Ala deli Ala ka bada nɛɛma d'u ma halisa Ala ka jamana in kisi. An bɛ taa Fɛnkolo Kanadugu ni ale bɛ Sikaso mara bolo fɛ a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Fɛnkolo Kanadugu ale yɛrɛ kɔni denbayalen no kosɛbɛ sanubɔyɔrɔ caman na ni a yɛrɛ kɔni suguya caman o yɛrɛ kɔni bɛ ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinna ka denmisɛnninw ye ale ni ekɔlidenw olu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka kalan ka o bila ka taa sanubɔyɔrɔ ninnu na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni caman bɛ ka buna adamadenya ale yɛrɛ kɔni tagacogo bila ka sababuya kɛ sanubɔ ale yɛrɛ kɔni baaraw ye o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin denmisɛnnin ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sifinnaka ninnu u yɛrɛ kɔni caman b'a la k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ nafa min sɔrɔ sanubɔ la ko u t'o sɔrɔ ekɔli la fɛn min yɛrɛ kɔni a sanfɛ kalandenw yɛrɛ fɛnɛ olu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka sanfɛ kalansow bila ka taa u ka baara ko o yɛrɛ kɔni bɔn sanubɔ ma. Basangani kalanko ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛn min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛ kalanso ye enseignement supérieur de la recherche scientifique a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka syndicat jɛkulu yɛrɛ kɔni b'a la ka décision dɔ u yɛrɛ kɔni ta min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛna grève ko o yɛrɛ kɔni daminɛ bi tɛnɛn don janvier kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na fo ka taa se sibiridon ma ni o bɛ bɛn février kalo tile fɔlɔ ma san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalandenw olu yɛrɛ kɔni kamana galen no kosɛbɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ retard la o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɔni ye bagi sɔrɔ san 2024 kɔnɔna na ko halisa olu yɛrɛ kɔni ma kalan daminɛ u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka fanga tigilamɔgɔw ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin sanfɛ kalan mɛtiri ninnu ye u bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ cogoya min na ka kalan ko o yɛrɛ kɔni k'u kun. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina kɛlɛkɛcɛw ye olu bɔla ka wuli ka jɔba o yɛrɛ kɔni kɛ u ka marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u bɔla ka bingani wale tigilama maa caman ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ nin na o y'a yira k'a fɔ nin bingani wale tigilamɔgɔ ninnu u yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni maramafɛn caman cɛjugu ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛnw ye olu yɛrɛ kɔni dɔw kun b'u bolo o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ka lakana tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔba kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ko olu yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni maa kofɔta ninnu ka taa da u yɛrɛ kɔni bɛɛ la. An
bɛ taa Nigeria a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri don fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilamɔgɔ dɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bali ka cun ko o yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria ale kɛlɛkɛcɛ dɔw la u ka marabolo la marabolo min ni o yɛrɛ kɔni b'u ka jamana kɔrɔyan fan ani a tilebiyan fan fɛ n'u yɛrɛ kɔni b'a wele ko Triangle de Tombouctou a y'a yira k'a fɔ nin binganni wale tigilamɔgɔ ninnu kɛlen ka taa bali ka cun yɛrɛ kɔni k'u la k'u yɛrɛ kɔni bɔla k'u ka maa 27 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa caman o yɛrɛ kɔni jogila min yɛrɛ kɔni kɛra dusumakasiba ye o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka gouvernement ma u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka gouvernement fédéral ma olu yɛrɛ kɔni ma bɔ fɔlɔ ka kunnafoniya jɔnjɔn ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan nin ko fɔta in na minnu jogila bɛ Ala deli Ala ka nɔgɔya kun minnu yɛrɛ fɛnɛ bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli Ala ka badane ma ko olu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa États-Unis jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump a yirala k'a fɔ ale bɔla ka kumakan dɔ ta k'a ɲɛsin u ka douane ma a y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa n'i bɛ bɔ ni produit ye Colombie ale jamana kɔnɔna na ka don u ka jamana na ko fɛn min yɛrɛ kɔni wari hakɛya dɔ i yɛrɛ kɔni bɛ o sara u ka douane na o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala tuguni ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni da Bogota kun ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ tungarakɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni gɛnna ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bogota ye ko o yɛrɛ kɔni sɔnna olu ma ko fɔtani na ko mun na ko olu yɛrɛ kɔni ma sɔn ko olu gɛn o hukumu de kɔnɔna na a ye ɲagini ko o yɛrɛ kɔni ta k'o da Bogota kun. Festival o ko banga o yɛrɛ kɔni daminɛna bi an ka ba Maliba ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba ale la a yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a tako 10 o yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ni a kun kan ka tiɲɛ ni Ala ye février kalo tile 2 o yirana san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin ɲɛnajɛ in labɛnbagaw ye u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn kura caman o yɛrɛ kɔni bɛ ɲinɛta kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni sigila kumakan min kan sa o de ye kumaɲɔgɔnyaw ye an ka laadala ko o de ye kumaɲɔgɔnyaw ye seko ale ni dɔnko la ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni yɔrɔw olu cogoyaw ye. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.